أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا تنبدم أنسك لا خير لا ألا من ولا خير لا ولا نما سسنا عند سبدي لا جمع كالوك لناني سامبا فلاتاو أنورو نما سسنا عند سبدي لا جمع كالوك لناني سامبا فلاتاو أنورو kakapon sati ala ka deme wala no wati na kulo ba ka kalambe na obadi ala ka dinana no ye isia ka berpe ka bosika so marala ka bosika so dugumina o eklelai an sika so cha kilometro binanduru abi sika so ni ko cha ala chet o kalambe kara mo kontain ala ka dinana wala ni masasuna inshallah pour que ngana nak ma nya bele comme ma wala nda indabo jana kama ne katati ne video ma dabo ka jana sanga kungurun dedo ci do de bembolo inshallah ka la ta kono donc la nte ta ka dina abisido ne video ja de ko do ni a ba a sanga di a to ni ya bakulu badi abisido maintenant on a mis pour une vidéo qu'on mana ne bakulu badi maintenant à détail nous qui vidéo wala kono avec ko vidéo mima ko berti virgule mali virgule l'enfer des juges et des députés. Absolument. Il y a des vidéos inglandais qui bakuluba ibolo. Nous avons des détails qu'on a. Mais tant mieux détails sur la vidéo mais c'est très éco d'après Mali l'enfer des juges et des députés. Maintenant comme nous ok au vidéo j'ai un donne mais c'est mimbo au kono au farajon kan ka sur mani pour que beta sur pour que tika la fe bema akma de chidon mais ne vidéo yi adore convient ti mi ba kono adore nega cité abchidon mais na ti mi fiya kono nega cité kuma cité kelente ko de na mi bo nyara la ko fo e o sala akma de chidon mais na ti mi la fima ne vidéo yi be salike afeka mo concerne hal mo ni islamai olla na titre beke nya titre ko malion akma de chidon nya ke mo quelques minutes de message à tous les Maliens. Pourquoi tous les Maliens? Après les Maliens vont concerner à l'immense la mer comme cela. N'a pas aye à les concerner. Aye alhamdulillah c'est qu'à la main. N'a aye qu'on a les concerner à d'abord la mer de Kama. Absolument. N'a pas concerner n'a pas de consama n'a pas de torasama. À ce qui c'est qu'à la main. Quand n'a pas la mer. Mais n'a aye pas de consama. Amadaba c'est qu'à Kama d'abord la mer de Kama. Absolument. Maintenant la mer an bi sele ne ala min togay wala de katila jikira kanu abshiro ame shun ne ala min togay wala de katikanu abshiro ame tala hijila ne ala min tumay ala min togay wala de katikanu lalaw ame shun ame atoy de chien duru mi sele kle bono ala ni wala de katikanu abshiro ame sungalo kle bitala mi shun amo shun ala mi wala de katikaunt lado am taga hijila na ala ni kuma kan wala de katikaunt lado ala ni yaunda ala ni na ufaga wala de katikaunt lado mata mi ka bakolo wolo blanc kuna ka tora mangulo makakoro wala de katikaunt lado ala ni be shu kan onyana ka tu ganyana wala de katikaunt ala ko to dide yare hado ni tilani kami ne ko wara ti kono kimin dole da ni ma ye ba ko na fa dole da to ko o do wa o tede ni ma yi ci ay mi do ida ke kata ko ni ti se kata ko o to mana ni tara ko ro la kana yele mabe
ne tɛ ka taga fɔ i n'a fɔ a tigi y'a f'i ye cogo min i b'a fɔ a tigi ye ne tɛ se ka nin ci in kɛ mɛ n'i ye o hɔrɔnya minɛ k'i tɛ se k'a kɛ o tuma na a tigi y'a don i da cogo min i bɛ taga fɔ a tigiw ye tan de a kan ka fɔ minnu ye hakili la o don dɛ voilà o la sa ni o ci lasela a lasela minnu ma ni jalaki yɔrɔ yela ye min y'a lasa o ma o tɛ jalaki dɛ min y'a ci o de bɛ jalaki a kuma bɛ si dɔn ni ala ye ci don ne da masala ko n k'a fɔ maliyɛnw ye o tuma na ne y'a fɔ maliyɛnw ye ne ma dɔ fara a kan ni ne danna ala ye min fɔ ma o tuma maliyɛnw ne tɛ se ka jalaki bele dɛ a bɛ si dɔn sabu ne kan ka na min fɔ a kan ka seli ala ni ye o ala de ko ten ne kan ka na min fɔ a kan ka sun sunkalo tile 30 sun ala ni ye o ala de ko ten o tuma na min bɛ wajibiya ne kan o y'a fɔcogo ɲuman di sabu can kuma fɔcogo de bɛ kuma ɲɛ kuma fɔcogo de bɛ kuma tiɲɛ hali ni can b'i bolo mɛ n'i ma s'a fɔcogo la a bɛ yɛlɛma a kɛ kalo y'i bolo fo n'a a kɛra o yɔrɔ ye o la n'o yɔrɔ don ne ma taa deli de ala k'a fɔcogo ɲuman d'i ma n'o yɔrɔ de ko don a bɛ si dɔn wa n fana bɛ n se bɛɛ kɛ pour que a fɔcogo ka ɲɛ a kuma bɛ si dɔn pour que can in kana yɛlɛma ka kɛ kalo in bolo a kuma bɛ si dɔn n jalaki yɔrɔ bɛ se ka kɛ o yɔrɔ fitinin de ye n'a lasecogo ma ɲɛ a kuma bɛ si dɔn mɛ k'a fɔ n k'a déformer pour que n k'aw kanu sɔrɔ aa kɔnfin ne man kan k'o kɛ dɛ kuma in faamuna o tuma na sa o ci ye jumɛn ye de pour que n kana na taga yɔrɔ jan pour que n kana na kuma jɛya fɔ n ka o ci lasaw ma de ala ko min hakili la kuma faamuna kɔni o la ni jalaki yɔrɔ bɛ yen ne tɛ jalaki bele tɛ ala de bɛ jalaki n'a bɛ se ka fɛn wɛrɛ jalaki a bɛ ala de jalaki ne tɛ masa ko cogo di de kɔnfin n kɛlen kɔfɛ ka a kuma cɛ ɲin fɔ e ye tan mɛ san bɛna ci yɛrɛ d'i ma sisan o ci ye jumɛn ye mɛ a dɔn ne ma micro ta k'e gɛn ka bɔ ala ka dinɛ na quoi a bɛ dɔn ne na micro ta n ko n bɛna kuma fɔ e ye kuma min bɛ ja tigɛ walima ka i dɔgɔya walima ka kuma f'i ye min b'i silamɛya nɛgɛ bɔ i la walima k'i gɛn ka bɔ silamɛya la walima k'i décourager silamɛya la o tɛ ne micro ta kun ye quoi ne ye micro ta kun fana kɛ ko n ka na e musalaka la n tɛ kuma f'i ye min bɛ se k'i décourager k'i bɔ silamɛya la ne m'a dabɔ o kama de ne kɔni t'i musalaka dɛ a bɛ si dɔn ne t'i musalaka ala ye min fɔ ne b'o de fɔ ne tɛ foyi de bɔ a la k'o tɛ bɛn mɔgɔw ma abada wa n tɛ foyi fara a kan ko pour que k'e décourager ka bɔ diinɛ na o tɛ ala ye min fɔ n bɛ dan ye o de ne bila la o de la ne ma bila fɛn wɛrɛ la o ye jumɛn ye de silamɛw n bɛna ci yɛrɛ d'i ma sisan o ye jumɛn ye n y'a fɔ de n ko an kan ka fɛn ni ala nin tɔgɔ ye an kan ka sun ni ala nin tɔgɔ ye an kan ka hiji ni ala nin tɔgɔ ye o ala de bɛ kan k'an wele a ka kuranɛ kɔnɔ k'an bɛɛ kafiri a daminɛna dɛ ni n y'a daminɛ ni kuma modèle ye c'est pour que n bɛna min fɔ kɔfɛ n b'a dɔn quoi o la n y'a daminɛ pour que i ka a bɛɛ dɔn fɔlɔ kuma daminɛ na o la n bɛna min fɔ kɔfɛ o y'a sɔrɔ e ye kɔfɛlanin in faamu ka ban quoi parce que ne bɛna min bɔ n y'a dɔn a mɛnni tuma dɔ la baara b'a mɛnni na tuma dɔ la mɛ ne man ka dɛsɛ k'a fɔ sabu ne m'a fɔ ala de y'a fɔ kɔnfin ne y'a fɔ i ye den maliyɛnw silamɛw minnu ka ye silamɛw ye maa o maa sen bɛ seli maa o maa sen bɛ gan sujuru la ala ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ sunkalo tile 30 sun mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ taga hiji la walima e tɔgɔ ye silamɛ cɛman ni musoman denmisɛn ni maakɔrɔba o la nin ci in bɛ bɛɛ concerné o ye ci jumɛn ye de ala ko k'a fɔ an ye o maliyɛnw k'an kan ka seli n'ale tɔgɔ min ye an kan ka sun n'ale min tɔgɔ ye ko ale ala de bɛ ka k'an wele a ka kuranɛ kɔnɔ ko kafiriw wallahi a y'a fɔ karamɔgɔ ye k'o bisimila la ne kalon don n b'o deli ala kama o kana fɔ ne kɔfɛ o la ka kɔnfin i n'a dɔn yan de komi ne y'a f'i ye kasɛti in tɛna diya quoi can yɛrɛ la a tɛ diya n y'a dabɔ de k'a kɛ kuma surumani de ye pour que i ka se k'i ka ci sɔrɔ a kɔnɔ mɛ ne mako bɛ jalen na min ka jan quoi i b'a taper dɔrɔn dafe mali l'enfer des juges et des députés virgule bambara d'accord n'i y'o taper i b'a tɔ sɔrɔ a kɔnɔ mɛ n ye nin dabɔ de pour que k'a résumé de d'i ma quoi o ye jumɛn ye de o de la selilaw ne y'a fɔ a ye n k'an ka karamɔgɔ y'anw janfa an ka karamɔgɔ o y'anw janfa mɛnna pourquoi sabu an bɛ kan ka sun ni ala min tɔgɔ ye an kan ka sunkalo tile 30 sun ni ala min tɔgɔ ye ni ka seli n'o ala tɔgɔ ye o y'a de kan k'an wele kuranɛ kɔnɔ k'an kafiriw wallahi kɔbi ala y'a fɔ pɔsɔn min i tɛ jɔn k'o f'i ye a y'a fɔ pɔsɔn min i tɛ jɔn k'o f'i ye ala ko de ale ɲɛ tɛ hali silamɛ kelen na mali bɛɛ fɔlɔ wallahi e ala kɔnfin a ka karamɔgɔ ye bisimila la dɛ a sinɔ k'ale ɲɛ tɛ hali silamɛ kelen na mali bɛɛ fɔlɔ wallahi a y'a fɔ pɔsɔn min n bɛ na o d'i ma kuranɛ kɔnɔ sisan en gros la n tɛ don a détail kɔnɔ kɔnfin n
ne ta ta fi ande ni anw de bolo kangela slamawi parce que ambi sel ni anw de bolo kangela slamawi parce que ambi shon ni anw de bolo kangela slamawi parce que misru be fambe ni sungolo to la dare kle bi sabashon mais o be ko fe ala kan wela ka qur'ana kono kam be kafri apamaw akaramo amoru awajulu kelaw a jamana dew jana muso demta ma koroba ala ko kam be kafri aya atoto la jumaidi ala ya ko mi na kara sɔrɔ ala m'a fɔ dase bɛ se ka jalaki de mɛ n'a kara sɔrɔ ala y'a fɔ dase bɛ se ka jalaki dɛ a tɛ se ka mɔgɔ kelen min jalaki soit a ka karamɔgɔw jalaki min m'a fɔ a ye minnu m'a fɔ a ye a mɛnna ou bien n'a bɛ fɛ ka ala de jalaki o tuma mɛ n b'aw kɛ n'a bɛɛ seere n'a kara sɔrɔ ala m'a fɔ o tuma min ka d'a ye a y'o kɛ ne na ne ko ten n'a kara sɔrɔ ko ala m'a fɔ maliyɛnw n'a kara sɔrɔ ko ala m'a fɔ o tuma min ka di aw y'a k'o kɛ ne na ne jɛnna n'a ye a y'a kɛ ne na ne ko ten n'a taara sɔrɔ ala m'a fɔ o yɔrɔ de ye jalaki yɔrɔ ye mɛ n'a taara sɔrɔ ala y'a fɔ dun o tuma na ne tɛ se ka jalaki maa si fɛ bilen dɛ ne tɛ se ka jalaki maa si fɛ n'a bɛ fɛ mɔgɔw jalaki a b'a ka karamɔgɔw de jalaki sabu olu de ma can fɔ a ye n'a tɛ fɛ a ka karamɔgɔw fana jalaki fo k'u ka don a ye ou bien n t'a dɔn o b'aw ni dunga de fɔ o tuma na n'a bɛ fɛ ka ala de jalaki n'a tɛ se ka ala jalaki dun aya jalaki yɔrɔ banna dɛ ne kɔni tɛ ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ kuranɛ sura 4 ni aya 44 na Qur'ana suran durna ni aya binan ni duruna Qur'ana suran durna ni aya binan ni woloflana ibe kulo do sesa Qur'ana suran durna aya binan ni nanina Qur'ana suran durna aya binan ni duruna Qur'ana suran durna ani aya binan ni woloflana akma disido ala ko tugot Qur'ana suran durna ni aya binan nanna makako inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkum biha nabiyuna alladhina aslamu للذين هادوا وربانيون والأخبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون ولا تنبني إبي كلوجو على يوم ويل القرآن كنا يرى مكان بكافري malgré ambition malgré amiseli malgré amitaka hijila ibi كلوجو من ورا دي ما akuma bisino ala ko to de Qur'an kono Qur'ana Qur'an nan aya binan Qur'ana Qur'an durna aya binan ni nanina ala ko to de ala ko kana na sara mo gonye kana sara ale ala denye akuma bisino ko convi kana sara mo gonye ki ka sara ale ala denye ale ala mi yida kana sara mo gonye ki ka sara ale ala denye ale ala mi yida o mana boy wala tashtaru bi ayati samanan qalila ko kana kulonga ale ala kuma kana na ale kuma mi fo kana kulonga ale ala kuma kana o mana boy e close justice mena yara de dima sita ala ko to dide ala ko de wa man lam yahkum biman sallallahu fa ulaika humul kafirun e bo koroda ko ale ala ka qur'ane ameka nye ale ala ka qur'ane amaka ga shunu qur'ane min tokay amaka ga seli ne qur'ane min tokay qur'ane min be tara mo ko bolo no kan ga kalata amaka ga tara hijila ne qur'ane min kan ala ko qur'ane kono ko kitu de bo qur'ane kono kitu ibe kiti do jugement ko kitu de bo qur'ane kono ne zo menana me ta ka zona o be qur'ane kono ko ka bolo tige achilo ne jana kala menana mi ma furuke me ta ka kara o be qur'ane kono ko a kene ke mabala ne jana kala menana mi e furuke me ta ka kara o be qur'ane kono ko ka bon fara ko ka fa ye qur'ane kitu ba ala ko o qur'ane kitu ko ne jamana o jamana ma juger no qur'ane kitu te boli jamana o jamana kono ka fo jamana de ben ma ko kafiru afa muna don nte ga kambele ala ko qur'ane mi ba mbolo ni karamo ko kan ka kala tan so ngolo tala da qur'ane kala ay na qur'ane kalam be absino sandi ko gela la nga qur'ane kala abisino bɛɛ sel ne qur'ana mi kan bɛɛ sel ne qur'ana mi kan ala ko ne aw ma juge no qur'ana
ko ne jamana o jamana ma kiti ni o qur'ana ka ko jamana den ben ma ko kafiru ko bi na kala kalon ne ta Allah harane ta ala ka dina la tabili billahi al-ali al-azim aka don ba be ne chere ne kalon do mudil ala ka ma kana ko ne ko fe abana ko ko bi o de la o de kan ka wera ne ka islam o isa wallahi aka karamo wo ne chere ko bi wallahi nya ka don ba be ne chere hal mi so la da ma bo tiga dima ko ne ko ti wallahi apa silo o bana ka o bin ne ko sumolo sela o bana ka o bin ne pa ta na plasilla mais ala ti nyana de ala ti kalon tige maka ko ale ka qur'ana ala ko qur'ana kono ko ba zo bolo tige ala ko qur'ana kono ko ne jana kala mina mi ma kurka ta gere ke ma bala ala ko qur'ana kono ko ne jana kala mina mi e purke ko do dinga kono ko boni fara ko fa ala ko no kitu te boli jamana o jamana kono ka ta na yara tage ka to jamana de ben ma kafiru shun ko kuma te tel ko kuma te sungole kle bi sabata la wal ma sungolo na place la te 1.13 abanata kobi ni karamo wabi kira ka nyinga ne ala kama na ko kalunda tiga dimma abana ko ala fe kuma tamati ala ata fo abana ko to ko ni jamana o jamana makiti na ale ka qur'ana jigile ni jamana o jamana ma juju ni ale ka qur'ana jigile ka ko jamana den ben ma kafiru seli tede hali yala mana al qada kono ala ko kafiri ta ke juju ma tiga no qur'ana o ka jamana kono sonte de na ka die kana da sungole kele bi sabama aka san be bi sunai ala ko atuka abe fo ma kafiriti sabu qur'ana ma juja ka jamana kono hiji tere yala ma arjana kono ka ta hiji arjido ala ko de o be ko ta abe fo ma de kafiri pourquoi sabu aka jamana kono jugement te kan aka no qur'ana jaga ko tere e ka na ko le be ko e ka da alama ala ko de malgré abe fo ma de kafiri pourquoi sabu aka jamana kono ale ala ka qur'ana te kan ga barake abana ne tele ko kumay songolo na plat jogo tan wolo plat ni o kumay aka tala hiji tala ni o kumay ne to kumay de bal konni jamana o jarna ma juju na ale ka qur'ana abe ko jamana de mbere makafiru ata aka tara mo ni ngane ala kama ko be muna ko bi dalu jima de be ni ba ire la kama juju no qur'ana men o yoran pitin dima kaka tin tige ni ma ko ba tola e ba tape mali l'enfer des juges de l'habitat en Bamara. Ni au tapé, et bah, top, bakul ba sora kono. Abichido, dalu du met de ya donc kon, ni orani fa munde ala kama kwa. Abichido, ala ko, ni jamakulo ma jujoni ale ka qur'anai, abu fa jamakulo be ma kafiru. Wa man lam yahkum biman zalallah fa ulaika humul kafirun. Ni tara bu kame. Ikama kafirun kon me. Wa man lam yahkum biman zalallah fa ulaika humul kafirun ne mo man juge na ale ka qur'ana digile abe fo betu de ma kafiru ye kafirun ma kon aha oyo de ka ale ka qur'ana kono ale ka qur'ana suran jurna aya bi saban shegna qur'ana suran jurna aya bi saban shegna ko ni tiawo ke mina na shwane na ale ala ka dinana ne muso mina na shwane na ale ala ka dinana ko che to kala mina ko muso to kala mina ko boro tike ay zonka en bolo tiga aka zo muso bolo tiga ko bla ko ya lega qur'ana juma do ay qur'ana quran duruna aya bi sabam shegna wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kataba nakana min Allah wallahu azizun hakim zon jama zo muso ma ayu mine ay zonka bolo tiga aka zo muso bolo tiga ko bla qur'ana quran duruna aya bi sabam shegna ko ya le alaka kiti ala o ya ale ka jugement o ya qur'ana jugement ko zo bolo matika jamana o jamana na ka fa jamana de ben ma kafiru ko be ne ko ne fila de ne a fi met na ko bala net na ko faraka me kan a fi to ko mala de ka ka fota ni mi pel tourno kelen pe fala na ni fo nyaka karamo ko dile ala kama pa kira kama o kana ko ne ko fe mais no ya ko fe o te ay de o te la na yere mais ne nya o nya no ya so ka dalu jone na ne kala na se kala boya na ne tagala harane ta ka dina la tabili billahi al-ali al-azim aban ne se inde chilla sela aka karamo ko yishire ko bi le jugement pour lai ko zon chema zo musoma ko bolo tigale ala ka dina na mais ne zon bolo tigala ne zon bolo matige e bo do ne bo do ne te kilo do ite ka boro fale kondo
ni ko min be ke zona jamana ko na ita do to madalo e kalwen san be ba do zo me do ka to la de arshiro da ba do ko zo no me na no ta ka to la mais ala ko ka zo bolo tike e ma zo bolo tike to e ko la de o ma ke ala ko mana no ma ke mali on ka kana shombele de wallahi na suna ka ti baraji sora suna e ala aga kara mo ile shere de aga kara mo ile shere munu ya anja pa kon olo ile shere ko kana seli bele de ko sabale ala ko qur'ana sura nan aya ke men sabana ko mu'minu de ka seli aga na shunde qale ala ko mu'minu de ka shun qur'ana sura fla aya ke men bi shegin saba ko pourque aw to ka wele la law ko sumana fale ala ka qur'ana ka ke ga baraka ka jamana kono no la ka tu ko sumana fa at jamana de de makafiru ta ka ala ka qur'ana ma ke ga baraka on bi ala ni na seli ko de anya na shun ko anya na jaga ko alors aw du ba ka la na ira mission seli jaga to ko o bien tara de la na do na ala ide atat la na do na ala ide e de kafiri do wa tare ne de kafiri do e te kafiri do ne de kafiri do jodo be kafiri do ala wala ko kafiru de mai ale ka qur'ana te kan juma ke jamana me kono o de qur'ana juma planai akolo ko ga zo mbolo tige no mandi yenu me plana fara o plana juma ide ala ko qur'ana kono qur'ana sura mugani nani na ani aya plana mi sabana qur'ana sura mugani nani na aya fulana misabana ala ko to dide ala ko de wazani fajlidu kull wahidin minhuma mi'ata jandatin fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad 'azabahuma ta'ifatun minal mu'minin ala ko jana kala mutuma munu mafuru ke bolo ko ka gere kana bola ko bla abana absino jana kala mutuma ko ka gere kana bola ko bla mono ma furke folo jana kala musoma mono ma furke ko ba je ke ma bula ko bla ibo ko ba korona na e deni ni cheni mina jana la mono ma furke ay deni mina aka je ke ma bala aka cheni fana mina aka je ke ma bala ako bla ala ko in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir kona sorla adam ba ala la de kos mana kaka kita ya ala karamo ine shiri kona sura dambale alala na sura te sanarala de na sura dambale alala o mana ni jana kala ke man musoma wallahi ala ya faraka tande in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir kona dambale alala ani ka dala haraduna kos mana na jana kala tema ani jana kala musoma men muna furuke ko ga bien ke mabula ko bla kaka kita kona sura dambale alala sellawa duma kita okore o bi ala de kaluske o bi awande madala la alors ni jama ko mun madala la o jama ko jonde al fulu makafiru ko bi jana kala ma busan jama na kona de set misru ko kuma jama be bele o bi ala tara ala de kaluske nyang mala de kaluske men ala ke me ka chanfo an ngatla na afrika ye bele ka toro jana kala ma bugon buta e kema ala ko de munu makiti na ala ka qur'ana abi ko lu de makafiru aka ka tara mo ko la gabay obuka ka ushu ka keselika obuka ka ushu ka kejaka ka tora ala san ka wele dugu ma ka de ka afri abana ko konvi ne da mai la tani de ne te foi boala edni duga kama wal ma e ka sano kama ote ma ko banya ne te san fara akan ko mena e pau wal ma ki tetaw wal ma ko jenga bodina na ote na fa era ne no ma tora tena ma otna fa tena ma e ka bodina na e kana bodina na ne e ka to dina na onna fanga boneka e ka bodina na ola donet na fa ko e ni bi ke ka bodina na ne da ya uli bal ne uli bal da mai ne ko na tra plan c'est-à-dire jugement plan nai nda samana faraka no ka di pour que ka yire la tant ka jugement ke no qur'ana ndo faraka o juma ide ala ko ka le mi fo sitam ko kunye jana kala mutoma ana tema munu ma furuke folo ko me ni charo che furuke ne muso e furuke akla ka dinake ko mana ko che to kala do dinga kona ka boni fare ko ka pa aban ko muso to kala ngene ka do dinga kona pa disi ka boni fare ko ka pa ko ya le ka jugement ni mo ga me dinake ka sore furuke ka bana sadra ala pe ala te kuma sama ke ko konvi ala te kuma sama ke ala ta sadra ale ta fa ngale do kabla at bedda pale didu soit ka ke soit kana ke me nyaga putala absino daga ta ji ma to gomi ya ita ka nyaga mu yala ko ba zo te man zo mu to ma ko bolo tike o to bani o mana boy gena kala mu to
musoman jana kala te ma munu ma furu ke ge keme o to bani et ko kuma kaja wala sisan ko na soro yo furu ke du ayo do dinga ko na ko bonu pare ko fa abana kuma chama te kuma flati ala ko ni te o te muso ye furu ka kala ka jana ke ko ki do dinga ko na ki bonu pare ko ki fa amaba aha convion ma jol de fa to e dinga ko no ala ka dina nabi o ma kede aw du me sungolo sun pourquoi convion ta la na ke samu ko e quoi mais ni ma teo aw du me sun pourquoi ni ma ke aw be sele pourquoi ala du me ou bien tarmi nga da ko madara ko de ke mais ni ala samado ni ala e ka ta be fota ko de mo ko munu manike ka fulu de makafiru convion avec un santo goti a kon fle avec un santo goti a kon fle ala te kalon figa ne mi fo karama wo ene chere aw convion yoro fana ene chere so ni min ka di mi e ba ko de ke sa me na ka di e ka fa ala e fa na ma jono qur'ana an kafri na ala am bisil ala am bishun songolo kile bi saba amba shun wa amba na fla jogo tan wolo flake wa ala ni doni no ya yam taka hiji ke taka al kabale ke ka na ka di yanga shon mena na man di kana mena na ka di yanga seli mena na ka di kana mena fona kala we sisa fona kala na te ni tan era do ne de ka shon ne ka shon ala era kama ni ala kan ko ne qur'ana ma ke ga juma ke jamana ni qur'an ko jamana do de ba kafiru ne ka ma seli ala de ni ala kan ko ne qur'ana ma ka ga juma ke jamana ko na ko jamana do de ba kafiru omi ina adande kaka karamo ya uja ufada amena men ya be uli bal kole ne convient de tanyini ikana toro e ta toro o ma ko do convient ni e qur'ana jugement sabana nte do ni faraka porque na turiana ko digu ka toro e ma chama toro o na fama mbo na na jana ni chama toro ja en te fo e check e dan kun de do ala e dan porque ka batu e te ka kuma ne le ka kuma donc o la e dan ka le me da mai na sa wala ni nama soro min soro nama dala ne kango toro na sura e mako bala ko tabe o bien ne na ka ko ne nama soro kolla e mi ta dama ka na dama na soro la isa da bala ko tabe nama dala igama de porque ne ga do fara kan me ma ngani de porque ngajo na soro la e mako bala ko tabe abisilo o e juma de le convient aka ma furu ke ko toni o la ne ko ma ngone taw jugu ko wallahi ne taw jugu yi combien awero du kaga baba ngana ko ne juguma ne nyi ma se ga champi e jugu sara ka pi combien ne ti jugu o de la ne champi akino ne ti jugu o de la ne champi aga ma furu ke ko somi ameda nye aga ma furu ke ko somi ala ko de na usala au ale ma ka to tan la araba be jana de soro nye wallahi ne ngo aw kuma na fora de do munu be kan ga tenga mulu de ma o di ma de combien c'est là ala ko de muso model do de be ni fara ko la ko muso model furu ke ka don yani ka se lahara ko ni tu bila de note ini jena de se lahara wallahi ndo fara kan e o na fanka bo ima o juma de ala ko de muso do de be ale muno haramu ima ikana ko lu furu abada akuma be sido ko muso do be ale ulu jate ko ulu ira ila ki ko ulu de furu mais ka lo ko kana muso furu ko ni o muso furu adonde fa muso furle ko ko ni tubi la de ante tubi bonda da tugo mais ne ma tubi ko ni ka be jena la ko la hara jo wallahi o juma de anta muso ko la dima ala ko de jena kelaw me ga qur'ana juma model dole dima kan quoi ana fa ka ko la de adima ala ko jena kelaw ma o ma e jena ke kele atema amusoma ko tanka sigi ma tubi ni ya do musoma e jena ke kele ko kana son ka fura bada tanka ma tubi ko ni ya furu fa furu len ko fe mo ko bi yere sanu to madola na ko bi mo ko bi yere sanu to madola fa furu len ko fe ni na on nyona do ay nyonai akko bi ta glam ko shami no ba ke ala ko do mana bi jena ala ko la harajo nta fi mo ni ya furu ka to ma to bi jena ala ko la harajo pa o la do ke na to ko ne to bi bonda da tu pele mais ala ka dina te glam tan quoi sabu ni yo ko ni ke bi na madale na ma sura ala ka dina na bele akma be sido ala ka dina be boli tande ni ya boli pochon de la ite ma soro sabanga bikle la ni ala ka dina ke ngele ni ma ke ko don hakli ite ma soro bele
mais yorani na kon adonde ma o ma e jina kala pour ka sura matubi ni sala ka sura matubi dro la arabi jahannama ko direct wallahi mais naka nga ni pour que ka margin pitin black ni yes be mo koy comme am te ga ni ka gla potion dollar me ko yorani tsoy quoi sinon ni e jina kala kon pour ka sura matubi yani ka se la arabi matubi la arazo islam so imagine hakani waye jina de ta mais te ga ba kalama ala ko qur'ana sura mugani nan aya sabana qur'ana sura mugani nan na aya sabana ala ko tugo de الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة وزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين على قد نيجنا كلا فرق سورة تبقى عليه كفر حراميا أبانا في أما كوي كفر دغلا أما كوي كفر مدغلا أما كوي كفر دغلا أما كوي كفر دغلا أكو كالي كفر حراميا هيك كان مسلمي حراميا أكو توقف نتانو تجناي أما با وال convi yo right o mana boy tu ala ko belew convi ne jana kala uta bolala ala ko kanga na kafir muso furu fo ka tobi kafir muso ni bol sona muso kanga na ulu furu fo ka tobi akma de do convi na wara bolale ala ko ne be kanga kafir don kafir muso de muso me meshido sabu ale ka danga de meshido naka wa ale ka danga de mawo ma ka o be kafiru de yele yorani fam kaka na kafiru furu fo ga tobi ala ko ni be kanga kafiru do muso de muso mi meshido wa ale ka danga de muso be kan muso mi meshido ale ka danga de mawo ma kan be kafiru de o kore kana meshido na furu tan ka ma tobi konbi kana meshido na furu tan ka ma tobi e muso furu to du de la ko na de mesite ya ne afuru don ta e doldo o dama done akela to ko tisa ma ku yenda ma halbi nte tubi boda da to karma iye kwa ni esa da moy konvi e kala ko ko mo so model furu ado ibe jana la ala pe fola o don ko ko wallahi ya don ko net na e musala ka ala ka dina na o te na fanya ne ko ima fam e musala ka ni walma ka kuma ko e mi toro konvi ona fam ba ne kan ko ba munya le foi me tan wul ba de ku ta bana e ka hera bodela na ka hera bodela ni o so model pour ne mechi a don ko la kibe jana la ko juma de a fura kana sala ma ko sala matubi e o muso yo aka de sala ma de yana ka sala hara dawo ye sala laude mais no ma ketu ye muso furu ka mechi to akuna o bani ni to la tan fo ka sala hara don isala ma sha hake mo jana la hara do ibi la da fana jahannama de be akma bi chino na ka kara mo ma ko kwa ne sama ala la ka fu ye konvi akma bi chino o ma boy ala ko de ne muso de aka na munu furu fo ga tubi mais awa bi furuta o bene de do nonde ma na ya bi soro konvi ni furu ro bolay o yo qur'ana jugement doy mais o ma kebele qur'ana jugement doy oui mais o ma ke ala ko de munu ma jugement le ka qur'ana abu ko lo de ma kafiru furu ma ken qur'ana de konvi akala ni juma de meri akala meri de la ma ma ke misri la bele ala ko ne jamana ma jugement le ka qur'ana abu ko jamana de ma kafiru ala ko ka furu ken misri la ni ko sadir ni qur'ana aw ko ala an te ka misri la qur'ana sadir an te ka qur'ana furu la ma civiliser an de jonu de pays monsieur le maire min total pata kala na kuma dola abana kobi o ya furu o mana boy furu sa qur'ana ki ti doy ala ko qur'ana quran bi wara ni duruna ko furu kan ga sale ala ka dina na to gomi ka le ya per la ske qur'ana quran bi wara ni duruna ko maintenant ne jamana chawo mi muso ka furu te sa ina pale ala ni to gomi ka ko jamana de ba kafiru o ya furu sai aw ko ala an te ka furu sala ama furu ta ka jon de fe mais le juge min sal janaba ko la kuma dola abishido o mana ba ko bi check lani o ya qur'ana ki ti doy ka check lani qur'ana ki ti doy aw ko ala an te ka check lana aw ta bi clan du mais de code civil ko bi nten joya men joya sabu chan sur la kaba na ko de no fe akma bi dom dron aka na ta fa la ilaha ka punta do ne ka o be shira la nya ko ma ta nya la fe akma bi dom me di make ka da tu sita ani ka di make ka laba konvi ne a fu yede ala ka dina twami mo ko ti wola la
nya fi de karamo ye fa fa fay kulu ne bawdo ala ka dina na bekalu akma tido karamo ye kan fay kulu de bawdo ala ka dina na nya fi ya bekalu wallahi o be kan jul fayde munu bawdo ala ka dina na ka ko ni bena do ala ka dina na ke ba ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah walma ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko ni ko yi do ne ala ka dina na o bi halo ti do ne ba ko lon sona jaw ala ka dina wallahi kane jog le gandre dri ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ko yi do ne ala ka dina na o ti do ne for de la foi o e kanu bi ne o da ma bi do ala ka dina na o ma ba idu no mo ko ba ko yi ka ko nte pla para ala kan nte dena ke nte shwani ke nte nde faga tena mara ke nte koranta ke mbolo koro ni kira muhammadu ibla baran ma mina mbake konbi o lay du wara gansa fana ti ma do ala ka dina na ko o lay du wara gansa o ti do ala ka dina na badda ya ala wul baldu na kala kalo ne ta ala harane ta ala ka dina la tebele asilo la ilaha illallah muhammadur rasulullah dala o jalan ti ma shido ala ka dina na ni do ala ka dina no dama la harabi jahannama kono to pla para ala kan te jana kan te shwane kan tinde fa kan namara kan se koranta kan bol koro ni kira muhammadu ibla baran man nambake kombi no lay du wara gansan yido ala ka dina na ayo karamo go tiga ta kadima no ya so ka dalu jona na ne kalina se tiga la boyana ne ta kala harane ta ka dina la sebele billahi al ali al azim wala du wara gansan yido ala ka dina na kombi ne ala ka dina do chugo na don kan wuli bal dima ka te kono abu ko ka te ma ko berte mali islam ya don kan a un bay a deux bay a be hal ka te wara la min islam ya don kan ashiro berte mali islam ya don kan un deux ou bien avec sura ka te wara kono ne ka te tula min te hal islam ya don kan da mai wala no ki mai de wali mania de bito ala ka dina na ashiro no ki made wali mania de bito ala ka dina na na ta oli manai we san woro de kan ga da san woro mununa nto lu jati ya wala nda jena kama abisho oli manani bi do ala ka dinana we san woro de kan ga da san woro mununa ni dala o san woro la abi do ala ka dinana to ko mi do wala le soro ka tete kono pour ga ngana na tega kan bele o mana ko ibu oli manai be ala ko qur'ana kono qur'ana suran durna na aya durna kono oli manai je eki ka bara to beple ku ale ala ma ko ma jo ala akadon ba da ni shiri wa man yakfuru bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirah min al khasirin ko ni limana yije nka flaga mi pe sisa yele te limana do folo ete limana do ne wala bana wallahi karamo ko ni shiri ala ko ni limana e ma o ma je ale ala karla ka boy ka bara to be ko ale karle ka shun ko ale karle ka bayane du woro ko ale karle ka jaga ko ale karle ka hiji ko hanni ya ko ale karla be ko ni limana tila wallahi karamogo ini shiri wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirah min al khasirin koni limana yije kana ko ikabili kobi ya da mero mtita ete limana don solo aha oyo be bande don solo ala ko de ni limana de yije ko kana selibele ale ala tamene kana shun ale ala tamene ya ala karamogo ini shiri ko ko kira yara mi faraka ko ma shiti do arjana kona abada lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu ko ma shiti do arjana kona abada mo mi tele manajwen kira ka ko ta ala sola ka ko tumana ko ni limane ba o ma jen kan yera ta gambele ale ala sadir ena ale ala che o kan ko yera ta wallahi qur'ana suran durna aya durna ko bi oli mana de bi do ala ka dinana mais te pla para ala kan te jona kan te shone kan tin den fakan namara kan te ngorota kan bolo ko ni kira muhammadu ibn baran mam nambake ni do ala ka dinana no le do woro gansan han ni sala arjana tamantala melaka ubi sama ka boy de bi ta ka shi to ke jahannama ko nabi wallahi data ko fo te be o kala mo ko bismillah ni kalo no mudi la ala kam ko siga so maradu siga so dugumi do ko clear light an siga so te kilometer binanzuru ade siga so no ko chala te isa ka dasi arjino la ilaha illallah muhammadur rasulullah jalan o jalan te mashido ala ka dinana la nte fla para ala kan te jana kan te shani kan tin den faka tamara kan se goranta kan bol korani kira muhammadu ibn baran ma nan bake no la do ra gan sa do ala ka dinana nati wajuli ke bela ala ka dinana billahi al ali al azim wa ya ta fole yini iba to wala le to ka te kono abi ko ka te mima ko berte mali la na do kan mais tan yemi fuye furuka e bo soro ka te kono abi ko mi na berte mali la na furusri arjino wala komi be wala ndan tige ne tila tala ka ba ai kan sire ala ka kan be sire ko ne tila ka ma ai kan sire ala ka kan be sire ko ne tila ka ma
wala ala se ka jalaki lahara ne yɛrɛ se ka jalaki yan aw y'a dɔn ka ban a bɛ sidɔn o tuma na n b'aw fɔ a ka kulomajɔ la ala tun ye nin de don da n k'a fɔ a ye wa a fɔla a yɛrɛ ye n seere ala ka waati wɛrɛ yira n bɛ karamɔgɔw bisimila dɛ ni n ko kelen bɛ yen hali ni seli turunɔ kelen ni ala n'a ka kira ma min fɔ n b'o deli ala kama quoi ala yɛrɛ kama ala n'a kira kama ko n b'o deli o kana fɔ ne kɔfɛ n b'o bisimila ni nkalon don a bɛ sidɔn ala ka waati wɛrɛ yira n na.